أيا أفهم سولنا non sega ta kɔfɛ bɛ se ka se kɔfɛ fɛn fɛn yɛrɛ de tɛ o kɛra tan sesi min labɛn سورة المائدة آية كمن آية تنفلنا سورة المائدة آية كمن آية تنفلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ قال الحواري إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من استنى بسنتي واقتدى بهدي إلى يوم الحساب والجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنوا أنجر يوم نودي علي إلهام جيجي مغودو كاكو كاتو النبي الله إساكو نوي الحواريون أكاديمي بغاو ويا إلى على لكوت أوسونا على كو أتوسبه وبكس لماوي أنغو أشيكا مننا وحيو تي إلهامو دو إلهامو يا رمضان كدعنا سوري دسكونا كفون ني
ninde niye tiɲɛ de a bɛ komi nabilahi Musa alayhi salatu wassalam a ba ye dengeniya sɔrɔ a dusukun na ko n'a y'a den bila ji sanfɛ foyi t'a sɔrɔ n'o tɛ mɔgɔ minnu bɛ denkɛw ɲini k'u faga sika de bɛ yen k'a fɔ u bɛ se k'a den ye ou bien u t'a ye mɔgɔ dun tɛ bɔ saya sika yɔrɔ la ka taa i yɛrɛ di saya yɛrɛ yɛrɛ ma denmisɛn fitinin ka fili ji kɔnɔna na o kɔni ye saya yɛrɛ dɛ mais mun kosɔn ba in sɔnn'o ma Ala de y'a sabata dusukun na k'a fɔ a kana siran o ɲɔgɔn de kɛra ninnu fana ye Ala y'a f'u ɲɛna u ka da ale Ala la u ka da nabilahi Isa la u ka tugu a kɔ o don tun b'a kɔ u y'a dɛmɛ da mais bi an bɛ n'u ka kuma dɔ de kala n'o ye o y'a ɲini nabilahi Isa fɛ alayhi salatu wassalam ko a k'a fɔ Ala ɲɛna Ala ka dumuni minan dɔ jigi k'a d'u ma Maïda ye tabali de dumuni minan bɛ sigi min sanfɛ sɔra in yɛrɛ tɔgɔ dara nin yɔrɔ de la suratul Maïda tɔgɔ dara nin yɔrɔ de la u y'a fɔ nabilahi Isa ɲɛna ko ya Isa ibn Maryam Isa Maryama den هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء itigi bi se ka dumuni dɔ jigi kana ma ka bɔ sankolo la wa ɲininkali tɛ k'a fɔ Ala bɛ se ou bien a tɛ se ɲininkali t'o kan mɔgɔw b'o de faamuya o tɛ mumini t'o fɔ i da la ko est-ce que Ala bɛ se nin na wa mumini t'o fɔ mumini ɲininkali bɛ yɔrɔ min na a se bɛ Ala ye est-ce que a bɛ sɔn k'a d'a ma wa kuma kɔrɔ ye nin dɛ kuma kɔrɔ tɛ k'a fɔ o ye nabilahi Isa ɲininka est-ce que i ka Ala bɛ se ka jigin an kan k'a fɔ sika de b'a la a bɛ se ka jigin ou bien a tɛ se ka jigin non adamaden min ye mumini ye i t'o kuma fɔ i da la abada parce que Ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na o de y'an ka limaniya ye k'a fɔ Ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn bɛ yen Ala de y'a dilan i ye fɛn min dilan i tɛ dɛsɛ o la dɛ a ye kuma in fɔ yɔrɔ min na kala nabilahi Isa ko taqullah a ye siran Ala ɲɛ parce que nin ye kojugu dɛ ni mantonw y'a ɲini nabi ɲuman bolo a k'a fɔ Ala ɲɛna Ala ka fɛn dɔ kɛ n'o fɛn kɛra n'aw ma tugu nabi ɲuman k'o kɔfɛ kojugu de b'aw sɔrɔ kojugu de b'aw sɔrɔ komi nabilahi Saleh a ka mɔgɔw ye min kɛ k'a ɲini nabilahi Saleh bolo i bɛ se ka ɲɔgɔmɛ bɔ nin kulo in na wa a ye ɲɔgɔmɛ n'a den bɔ ka na n'a ye a y'a ɲini Ala fɛ Ala ye ɲɔgɔmɛ n'a den bɔ ka na n'a ye o ɲɔgɔmɛ n'a den nanen a y'a yir'u la ko nin ye dalilu jɔnjɔn de y'a bolo dɛ a y'a to yen dɛ u ma dan a toli ma dɛ u ye ɲɔgɔmɛ in yɛrɛ faga dɛ Ala bɛ hinɛ dɛ adamadenni Ala ka so jɔlen i k'o ci i ka tile fila tile saba kɛ o kɔfɛ i bɛ kuma kan ka lakali mɔgɔ ye et puis nabilahi Saleh ta in kɛra Ala ye délai de d'u ma tile saba kɔnɔ jangata de bɛ n'aw sɔrɔ dɛ n'u tun tuubira u tun bɛ se ka kisi komi nabilahi fɛn nabilahi Yunus ta kɛra cogo min na nabilahi Yunus bɔra dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ min na dugumɔgɔw y'a faamuya ko a diminen de b'u kɔrɔ u ye ɲɔgɔn wele ka taa kɛnɛ ma denmisɛn ni muso ni makɔrɔba bɛɛ bɛ kasi ka Ala deli Ala yafa an bolo Ala yafar'u bolo o tun bɛ se ka kɛ o mais ninnu y'u ta kɛ don de don u bɛ tulonkɛ de la Ala dun n'a ye
décision ta adamaden kama foyi t'a sagi ni yafa deli tɛ yafa deli dɔrɔn de bɛ se ka ala adamaden mbo ala ka jangata bɔnɔ n'i ye kojugu kɛ cogo o cogo ni ala yafa deli wagati ma tɛmɛ a bɛ temps dɔ de d'i ma ala bɛ adamaden bɛɛ sɔn tan na mais a tɛ adamaden si to yen ala tɛ adamaden si to yen ni o temps kɔnɔna na ni seginna ka taa ala ma ala bɛ yafa koyi ala ye yafa masa de a m'an da ko a bɛ taa an jangataw a m'an da o kama a m'an da ko a b'an tɔɔrɔ a ma diinɛ fana jigi ko a bɛ adamaden tɔɔrɔ non ala ma diinɛ jigi ko adamadenw ka sɛgɛ dɛ ala ye diinɛ jigi an ka kunnadiya de sɔrɔ ale de y'an da ale de b'a dɔn an kan ka balo cogo min na a b'a dɔn n'an balola o balo cogo la kelen tɛ kɛ mais n'an y'o siraw to yen an bɛ sigi ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔna na mais an tɛ balimaw ye an tɛ sigi ɲɔgɔn ye komi an bɛ cogo min na sisan i b'a sɔrɔ cɛ kelen denw den tan u bɛ so kɔnɔna na kelen ni kelen tɛ saa ɲɛsinnen bɛ kelen ma kelen ta fɔ ɲɛna ko saa filɛ nin ye a bɛ n'i ci dɛ o ye kojuguba de koyi o ye halaki de ye mɔgɔw bɛ halaki lajɛ ko ni ku de bɔra adamaden na o tɛ ni adamadenw sigira ɲɔgɔn kan komi bɛgɛw a tɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ ɲɔgɔn hɛrɛ fɛ bɛɛ bɛ nata kojugu de k'i tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye a bɛ sigi ɲɔgɔn kan mais a tɛ balimaw ye a ko ittaqullaha in kuntum mu'minin a ye sira ala ɲɛ n'a sɔrɔ aw ye mumini ye a ye sira ala ɲɛ n'a y'a sɔrɔ aw ye mumini ye mun kosɔn a bɛna ɲininkali min kɛ a kɔfɛla ye kojugu de ala ma mɔgɔ ma deli ka ala deli ni ɲɔgɔn na ni ala y'a baara kɛ n'u ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ parce que ala tɛ sɔn mɔgɔw ka tulonkɛ kɛ n'a ye o cogo la n'a ye min ɲini a bolo o kɔrɔ ye aw dusukun b'a fɛ ka don silamɛya de kɔnɔ n'a y'a jigi kana n'a y'a y'aw ɲɛna a y'a ka diinɛ minɛ dɛ n'a ma ka diinɛ minɛ fɛn min b'o kɔfɛ o ye jangata dɛ qalu u ko nuridu an na'kula minha an b'a fɛ k'a dun de an t'a ɲini k'ala se a dan na koyi ko an b'a fɛ k'ala se a dan de la non an b'a fɛ k'a dun an yɛrɛmadenw de kumakan yɛrɛ foli b'a jira ko adamaden gɔnsanw don an b'a fɛ ka dumuni sɔrɔ ka bɔ sankolo la k'a dun dɔrɔn adamaden mako bɛ dumuni de la sinon dumuni min bɛ bɔ sankolo la o ka bɔ dumuni gansan ma koyi o de kosɔn nabila isa bɛ n'u jaabi a tɛ dumuni kuma fɔ ale tɛ dumuni kuma fɔ a bɛ ala deli dumuni in na maa t'a fɔ ala an b'a fɛ ka dun de a t'o kuma fɔ wa tatma'inna qulubuna n'an y'a dun an dusukun bɛ sabati ka fɔ aa nin ye tiɲɛ de jaa isa bɛ kuma fɔ an ɲɛna tiɲɛ don wa na'lama an qad sadaqtana an bɛ dengeniya sɔrɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ ka fɔ i bɛ kuma fɔ an ɲɛna tiɲɛ don wa nakuna alayha min ash-shahidin aw an bɛ kɛ seere ye i ka nabi ɲumanya ani i ka mu'jizaw i bɛ mu'jiza minnu b'i bolo an bɛ kɛ seere ye a bɛɛ lajɛlen kan nin kuma fɔra yɔrɔ min na dɔrɔn nabilahi isa y'a lawale qala isa ibn maryam a ko allahumma rabbana ala an allamoba allahumma arabukan na kɔrɔ ye ya allah n'a foli cayara a b'i degun i bɛ ya in bɔ i b'a fɔ allahumma o de kosɔn arabukan na i tɛ se ka fɔ ya allahumma i tɛ se k'o fɔ n'i ko ya allahumma arabuden bɛ yɛlɛ i la dɛ parce que mimu min bɛ allahu kɔfɛla la o ye ya dɛ
b'a fɔ ya Allah ou bien b'a fɔ ya Allah ou bien b'a fɔ Allahumma mais i t'a fɔ ya Allahumma arabukan i t'o fɔ a ko Allahumma rabbana an ka masa an lamɔba Ala ye donitigi tɔgɔ de Ala ka alaya bɛ doni de di adamaden ma rabbana o bɛ hɛrɛ de di adamaden ma n'an ko lamɔba dɔrɔn o ye min bɛ dumuni d'a ma min bɛ jogo ɲuman d'a ma min bɛ hakili ɲumanw d'a ma min bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ o de ye rabbana ye o de ye rabbana ye anzila alayna ma'idatan minas sama dumuni minan jigi kana ma ka bɔ sangolo la an ka kɛ mun de la takunu lana iidan li awwalina wa akhirina a bɛ kɛ an bolo sali ye an ka mɔgɔ fɔlɔ n'an ka mɔgɔ laban bɛɛ a ma fɔ dumuni a bɛ k'an bolo sali ye a don bɛ k'an bolo sali ye kitabu dunkɛw baarabaw kɛra don o don la a bɛ b'u bolo sali de o de kosɔn u ka sali ka ca anw ka sali mun b'an bolo Mali kɔnɔ yan sali tɛ dɛ silamɛya ka sali tɛ an bɛ don minnu bila yan Laylatul Qadri su bɛna kɛ a dugusɛjɛ an tɛ Mali tɛ baara kɛ silamɛya ka sali tɛ dɛ maliyɛnw de ka sali don sinon silamɛya t'a fɔ mɔgɔ si kana baara kɛ Laylatul Qadri su na dugusɛjɛ na o ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna sali ye don fila de ye silamɛya kɔnɔ nin sunkalo in n'a banna don kelen sali b'a don kelen o dɔrɔn de ye sali ye ni sali sabanan bɛ yen o ye jumadon de ye o jumadon fana baara tɛ bila an bɛ baara bila don o don la Mali kɔnɔ ni silamɛya tɔgɔ ye o ye Mali ka silamɛya de tɔgɔ ye sinon o tɛ silamɛya yɛrɛ tɛ dɛ silamɛya t'a fɔ adamaden ka don si bila i ka balo ɲini bila parce que silamɛya kɔnɔ balo ɲini ni sali bɛ ka kan n'i b'i ka denbaya balo ɲini i bɛ alabato de la i bɛ sali i bɛ alabato de la alabato ka bɔ ɲɔgɔn ye mais a bɛ alabato de adamaden min b'a ka denbaya balo ɲini a bɛ alabato de la o de kosɔn ko ala tɔgɔ de ye kabir mais ala tɔgɔ tɛ akbar an b'a fɔ Allahu akbar akbar tɛ ala tɔgɔ ye parce que n'an ko ala de ka bon n'a bɛɛ o kɔrɔ ye ala fitinin dɔ bɛ yen ni ye a kɔrɔ y'o de ye arabukan na ni ko Allahu akbar hunaka Allahu asghar ala belebeleba bɛ yen o kɔrɔ ye ala fitinin dɔ bɛ yen o de kosɔn Allah akbar tɛ ala tɔgɔ ye mun kosɔn an b'a fɔ sali wagati la parce que an bɔra denbaya balo ɲini de la o ye baara dɔ de ye an nana sali la o ka bon ni baara nin ye an b'a fɔ nin yɔrɔ in na a ka bon fitinin ye denbaya balo ɲini Allahu akbar bɛ fɔ nin de kosɔn a ko a bɛ kɛ an ye sali ye li awwalina wa akhirina an ka mɔgɔ fɔlɔw n'an ka mɔgɔ labanw wa ayatan mink a bɛ kɛ taamasiyɛn ka bɔ i ka yɔrɔ la warzuquna a m'a fɔ dumuni d'a ma dɛ a ko i b'an garijɛgɛ garijɛgɛ ye hadamaden fɛn o fɛn bɛ hadamaden nafa tɔgɔ de ko garijɛgɛ hakili ɲuman ye garijɛgɛ de jogo ɲuman ye garijɛgɛ de dɔnni ɲuman ye garijɛgɛ de baara kɛ ko ɲuman ou bien a dɔnni baara dɔnni garijɛgɛ don garijɛgɛ tɛ nafolo gansan ye fɛn o fɛn bɛ hadamaden nafa o tɔgɔ de ko garijɛgɛ n'i ko ala n garijɛgɛ ala bɛ se ka jogo ɲuman d'i ma o ye garijɛgɛ ɲuman de ala n garijɛgɛ a bɛ se ka dɔnni ɲuman d'i ma n garijɛgɛ a bɛ se ka nafoloba d'i ma a bɛ se ka métier dɔ d'i ma a bɛɛ tɔgɔ de ko garijɛgɛ a ko warzuquna wa anta khairu raziqin an garijɛgɛkɛlaw ɲuman ye e ala de garijɛgɛkɛla wɛrɛ bɛ yen wa anhan adamadenw bɛ fitinin min kɛ ala tɛ o tɔgɔ fusamantiya u la o mɔgɔ min b'a ka nafolo bɔ k'a di fantan ma a y'a garijɛgɛ de o tɔgɔ min bɛ yen ala t'o fusamantiya a tigi ma mais a ko ne de ye garijɛgɛkɛlaw bɛ ɲuman ye a ka fisa n'an bɛɛ ye mɔgɔ ye sɔnni kɛ cogo o cogo i tɛ ala bɔ
sonikela kera sonikela cogo cogo don dɔ la a bɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ ala bɛ dimi mɔgɔ kɔrɔ n'i ma deli de n'i ma ala deli de a bɛ dimi kɔrɔ mais n'i ala deli o de ka di ala ye ud'uni astajibu lakum ayen wale ayen deli mbaw sɔn innal ladhina yastakbiruna an ibadati mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya n ka batoli la donc delili ye bato de ale bolo i b'a deli k'i ka jɔnya de yira la k'i ka fantanya yira la a b'i jaabi en tant que i y'a ka jɔn ye en tant que i ye fantan ye ka di ala ye dɛ hadisa bɛ bilali ka hadisa bɛ yen ko n'an tun tɛ ala sɔsɔ ka tubi ka yafa deli ala bolo ala tun bɛ taa n'an ɲɛ a bɛ na ni danfɛnw ye minnu bɛ ala sɔsɔ u bɛ yafa deli ala bolo parce que ni adamaden ye kojugu kɛ ka ɲɛsin ala ma ko ala ne ye kojugu kɛ n b'a dɔn masa tɛ yen min bɛ se ka yafa ni e ala tɛ awa n nana i fɛ i k'a yafa i ŋaniya ka ɲi u bɛ di ala ye u bɛ di ala ye de kosɛbɛ u bɛ di a ye qala allahu nabi layisa ka dalili nin kɔfɛ ala ko inni munazziluha alaykum n bɛna jigi aw kan faman yakfuru ba'du minkum ni mɔgɔ min kafiriyala ka bɔ aw la nin bannen dumuni in jiginnen kɔfɛ fa inni u'adhibuhu n b'a tigi jangata adhaban jangata la u'adhibuhu ahadan min al'alamin n tɛ mɔgɔ si jangata min na n b'aw jangata o de la n tɛ mɔgɔ si jangata min na dumuni in jiginnen kɔfɛ n'aw ma tuubi ka tugu isa ko n b'aw jangata dɛ dɔw ko u ma sɔn dumuni ka jigin dɔw ko dumuni jiginna u ye ala sɔsɔ ala y'u yɛlɛmɛ k'o kɛ lɛw ye hawariyinɛw tɛ dɛ minnu tun bɛ ni musa bolo olu tɛ dɛ olu de kɛra kuma fɔbaga ye mais population min tun bɛ nin kuma in kɔ dumuni jiginnen kɔfɛ bɛɛ ka dumuni k'a la k'a fa hawariyinɛw tora u ka diinɛ kɔnɔ mais population min tun bɛ u kɔ u bɛ diinɛ kuntigi kɔrɔ minnu tun b'u kɔ minnu tun b'a fɛ ka isa maloya olu de nana population muruti ka population muruti dumuni ni tiɲɛ tɛ a ma bɔ sanfɛ kɔrɔti don dumuni ye kɔrɔti dɛ komi u bɛ kuma min fɔ ala kira ɲina sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ye kɔrɔtikɛla de a n'aw minnu bɛ siɲɛta la a ma deli ka mɔgɔ si kɔrɔtiya aw la ni kɔrɔtikɛla don a t'aw faga siɲɛ kelen n'a y'a sɔrɔ kɔrɔtikɛla don aw ye fɛn bɛɛ k'a la mɔgɔ si ma deli k'a fɔ ala kira ye nin kɛ ne la n'a ye duwawu kɛ a duwawu bɛ minɛ dɛ o yɛrɛ b'o dɔn n'a ye mɔgɔ min danga a ye mɔgɔ wolonwula min danga alikaba kɔnɔ a bɛ su dara badiri dɔn na a bɛ sara a fancinin abdul uzza ibn abdul muttalib abu lahab a y'o den danga o ye kuma jugu dɔ fɔ ala kira ɲɛna ala ko dangali la ko ala n b'a fɛ k'i ka wulu jugu dɔ bila nin na dɛ i ka wulu jugu den in farala jama dɔw kan k'u bɛ taa sami jamana la ka taa marchandise ta abu lahab taara f'u ɲɛna ko mahamadu ye n den in danga dɛ a y'a kɔlɔsi dɛ a ka dangali man ɲi dɛ n'u taara yɔrɔ min na u bɛ ɲɔgɔmɛw kɛ so ye ka minɛnw bila kɛrɛfɛ a kelen bɛɛ bɛ da kɔnɔna na wara dɔ bɔra kungo kɔnɔ ka na ka tɛmɛ mɔgɔ bɛ la ka don a kɔnɔ k'a faga a ka duwawu kɔni o minɛnen don mais u bɛ kɔrɔti min fɔ a ma deli kɔni ka mɔgɔ kɔni kɔrɔti nin ye nin kisa bannen a bɛna kisa wɛrɛ min ta o ye kuma min bɛ fɔ nabila isa yɛrɛ ɲɛna lahara jama bɛ ɲana k'a ɲininka mɔgɔw ko e ye ala de u ko i ba ye ala de kumakan in est-ce que tiɲɛ don ala b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ mais ala b'a fɛ k'a ka manton de cɔrɔ nabila isa yɛrɛ ka a kan hɔrɔnya jɔlen mɔgɔw ɲɛna ko kuma min fɔra n da t'a la dɛ a bɛ kuma minnu fɔ
أمنوا لك الأساسة. أيوة. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. نكما كنا لكو وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم تمامنا لكو عيسى ابن مريم نكما ينبفو في عرصات القيامة القيامة كندك ابن نبي مو ينغيرو منا ماذا أجبتم أكامو يموندي فاونيانا أبي نبي الله إيسا كلم بيتا بس نبي الله إيسا أكاولو لي كيرا كباكو كودي مانكام بادي أكافتو لي كيرا مانكام بادي أبايا سورو مانكام بادي وليلا أيه سامبي سباني بالو أبي فاتو دومينا فانا مانكام بادي كيرا aka kungo ani nabi nyuma chaman ka ko bora nyogon ko ala ya unke ummatan wasatan ala ya unke manto min ye chaman chede la parce que nana soro naqidain de be fen fula de be sina muso fula de be ala kira bena wakati mina miriya sina muso fula de be dugukolo sanfɛ miriya folo ye nabi nyuma labaye isa de mira folo en kon isa e nyamogo dende nabi nyumate oye kojugu bade oye farati bade ka kuma karama denke nyamogo den har ni nabi nyumate ye kungo bade ta kuma te ala ka cidendo oye dante mi bara bade mo munun tafe oye kuma fo mo munun ba fe olu fana ye kojugu bade ke peut-être olu ka ko kajugu kateme har nunu taka ulu ko nabi allah isa ala de do ko ala dendo do ko ala sabado alay kelende o kajugu parce que waye masala siyadiya de waye kutigi yere ka kungode ni e maryama de ka kungoy koy isa e nyamo dende waya abare ka kungoy mais isa ye ala ye o ye ala de ka kungoy o ye ala de ka kungoy o ye coup d'état dilalen de jamana tigi la jamana tigi juma de be n'a y'a mɔgɔw sɔrɔ n'a bɛ yafu bolo a tɛ yen anw nana kɛ manton cɛmancɛ ta ye an ko isa tɛ ɲamaden koyi
awa isa te ala fana ye camancɛ ta isa ye ala ka danfɛn de ye ala y'a kɛ kabako ko de ye israɛlɛnw ye k'a ka masaya yir'u la mais ala tɛ adamaden gansan don komi adamadenw cogo ala y'a choisi k'a kɛ nabi ɲuman ye a bɛ kuma kuma fɔ ala de b'a fɔ a ɲɛna o de kosɔn u b'an wele ko wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan nin cogo de la ɲaw kɛ manton camancɛ ta ye camancɛ n'i b'o ɲini n'i bɛ bɛrɛ camancɛ yɔrɔ ɲini i b'a kunkolo ni a kunkolo fila de lajɛ fɔlɔ i b'a ta ni kunkolo in na ka sama kana camancɛ la ka taa ni kunkolo ye kana a sama kana ni camancɛ la u bɛɛ bɛ yɔrɔ min na i b'o da i b'a dɔn k'a fɔ o ye camancɛ ta ye donc anw tɛ yan fɛ an tɛ yan fɛ an bɛ camancɛ de la anw t'a fɔ mɔgɔ si ala ye an ka nabi ɲuman muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala tɛ ala y'a foyi t'a la jɔnya de b'a la ala ka jɔn don ala ka ciden don a tɛ ala sɔsɔ ka sariya ye ka ala sɔsɔ ayi a bɛ se ka ko dɔ kɛ min sariya t'a la ala b'a fɔ lima azinta lahum mun kosɔn i sɔnna ninnu ye i tun man ka sɔn ye a ma ala sɔsɔ la dɛ sariya de tɛ yen mɔgɔ dɔ nana kuma dɔ fɔ a ɲɛna sariya tɛ yen a yɛrɛ y'a ka miiriya lajɛ min ka ɲi a y'o fɔ mais ko in ye janfa de ala kira yɛrɛ kan ala ko mun kosɔn i sɔnna ninnu ye i tun b'o to yen fo nafigiw ni mɔgɔ ɲumanw ka bɔ ɲɔgɔn na sa o ye k'ala kira jeleki a yɛrɛ ka intérêt de kosɔn sinon ala ma ala kira jeleki kuranɛ kɔnɔ abadan k'a fɔ mun kosɔn i ye nin kɛ non ok a b'a fɔ pourquoi i bɛ doni sigi i yɛrɛ kunna a ka jelikili bɛ o de mun kosɔn i bɛ doni sigi i yɛrɛ kunna doni min i man ka doni min ta mun kosɔn i b'a sigi i yɛrɛ kunna ala ko ya isa ibn maryama a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah e a fɔ mɔgɔw ɲɛna de k'u kɛ e n'i ba kɛ ala ye ka ne to yen nin ye ɲininkali jɛlen de ye nin ye dɛ ɲininkali jɛlen k'a fɔ mɔgɔw ɲana jama kɔnɔ bɛɛ jɔlen don u ɲɛ b'i la qala subhanak adamaden arabukan na ni i kabakoyara i b'a fɔ subhanak ni fɛn diyar'i ye i b'a fɔ allahu akbar ni fɛn min diyar'i ye i b'a fɔ allahu akbar mais ni kabakoyara i b'a fɔ subhanak est ce que ni fana bɛ se ka kɛ wa a ko subhanak ma yakunu li ana aqula ma laysa li bihaq a man kan ne ka kuma bɔ n da la min tɛ n ta ye ni kuma min ka man kan a man kan k'o fɔ o kɔrɔ ye kuma sɔsɔ nkalon don kuma kɔrɔ ye dɛ kuma min fɔra tiɲɛ tɛ in kuntu qultuhu faqad alimtahu ni y'a fɔ i b'a kalama i b'a kalama ala ni ne y'a fɔ m'a fɔ e yɛrɛ b'a kalama ne m'a fɔ i b'a kalama ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik min bɛ ne ŋaniya da i b'a dɔn min bɛ e jaati fɛ ne t'o dɔn mais min bɛ ne ŋaniya da i b'a dɔn ni k'i yɛrɛ de jɛya koyi ne m'a fɔ n'a sɔrɔ n y'a fɔ i b'a kalama i bɛ n kalama i bɛ n ka fɛn bɛɛ kalama innaka anta allamul ghuyub fɛn o fɛn dogolen don e y'a dɔnni ba de fɛn o fɛn bɛ dibi la ala b'a bɛ kalama fɛn o fɛn bɛ kɛnɛma ala b'a bɛ kalama ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ard n'i taara kungo kɔnɔ jiri min bɛ yen a tɛ ban an kɛrɛfɛ yan dɔrɔn mais jiri si bulu tɛ jigin ni ala t'a kalama kisɛ si tɛ jigin dibi kɔnɔ ni ala t'a kalama bin bulu si tɛ kari ni misiw de bɛ tɛmɛ a kan sagaw de bɛ tɛmɛ a kan fɛn wɛrɛ de bɛ tɛmɛ a kan
n'ala ɲata la danfɛn bɛɛ bɛ ala bolo komi kelen de ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida aw dilali ana fagali bɛ komi nin kelen de ni ala bolo a tamasiyɛn b'an bolo ala ye doni cɛri cogo min na bi sotelima filɛ nin ye a b'a ka telefɔni ligne bɛ kalama a b'a bɛ kalama et puis a bɛɛ b'a bolo komi telefɔni kelen de n'a ye réseau sigi dɔrɔn a bɛɛ bɛ k'an bolo nɛgɛkuru y'an bolo o ye adamaden de ka baara ye n'a ye réseau jigi ka bɔ ligne sanfɛ ka daminɛ Diboli ka taa fɔ Kidali téléphone bɛ tigɛ bɛɛ la yɔrɔnin kɛlɛ a bɛ tigɛ bɛɛ la o ye adamaden de ka dilanfɛn ye koyi u b'a contrôler u b'a dɔn u b'a bɛɛ kɔlɔsi u b'a bɛɛ ka kumakan enregistrer ka bila yen o ye adamaden de a ko ma qultu lahum illa ma amartani bihi ma foyi f'u ɲɛna foyi ye ɲamariya ko n ka min f'u ɲɛna ani ibudullah rabbi wa rabbakum a ye ala bato ne tigi ani aw tigi n y'o de f'u ɲɛna nabilayi sama foyi fɔ adamadenw ɲɛna fo a ye ala bato a ko ne yɛrɛ tigi ani aw tigi a m'a fɔ ne fa dɛ ne fa a m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna o tuma na ala den tɛ wa kuntu alayhim shahidan ne bɛ balo wagati min na ne ye seere de ye seere ye mun de ye seere ye ka fɛn de i ɲɛna i ma ko t'a la koyi mais n'u y'i wele don min i bɛ se ka explication di mɔgɔ ma o de ye seere ye seereya o de fɛn dɔ kɛra i ɲɛna a t'i concerné i ma ko t'a la a ɲɛna a ma ɲɛ o t'i ka kungo ye mais n'u y'i wele don min na i bɛ se ka seereya di o de ye seere a ko ne tun bɛ yen ne tun ye seere de n tun bɛ waajuli kɛ n b'u bilasira ni mɔgɔ min sɔnna a bɛ fara n kan ni mɔgɔ min ma sɔn se tɛ n ye dɛ n kɔni ye seere ye mɔgɔ min ma sɔn n b'a dɔn mɔgɔ min sɔnna n b'a dɔn n tun ye seere ye ma dumtu fihim ka sɔrɔ n b'u kɔnɔ n ye seere de falamma tawaffaytani tuma min na i ye ne faga wafaw ye tawaffa arabukan na kɔrɔ saba de b'a la a dɔ ye saya ye a dɔ ye sunɔgɔ ye a dɔ ye ka minɛnw bɛɛ ta o de ɲininen don nin yɔrɔ la tawaffahullah a ka dati dafara ala y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye sanfɛ silamɛw ka miiri ye o de ka fɔ nabilayi musa bɛɛ de taara sanfɛ n'an ko nabilayi musa ni de taara sanfɛ o tɛ ko gɛlɛman ye koyi adamaden bɛ ni bɛ taa sanfɛ mankan tɛ wolo o nɔfɛ o mais nabilayi isa kuturu de taara sanfɛ o de bɛ parce que ala kɛra ka hadisa bɛ yen ko nabilayi isa bɛna jigin a ko walladhi nafsi biyadi n bɛ kali ni ala ye ala kɛra ka kumakan de ye nin ye n bɛ kali ni ala ye ne nin bɛ min bolo la yusikanna an yanzila alaykum ibnu maryama hakiman muqsitan a bɛna surunya ibnu maryama bɛna jigin aw kan kirikɛla ladiri yaksuru salib n'a ye kura ye mɔgɔ min kan na a b'o kari wa yaqtulu al-khinzir a bɛ le faga wa yada'u al-jizya a bɛ lempo ko bɔ duna kɔnɔ wa yafidu al-malu nafolo bɛ caya hatta la yaqbaluhu ahad fo mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min bɛ se ka nafolo saraka minɛ ni ye hadisa salen a bɛ Bukari kɔnɔ ala kɛra ka kumakan don k'a bɛ jigin o tuma min na i taara ni ne ye sanfɛ kunta anta raqib alayhim e tun ye contrôleur de e de y'u ka contrôleur ye raqibu ye ni examen bɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ don classe kɔnɔ na ka kalandenw lajɛ u kana sonyani kɛ o de ye raqibu ye mɔgɔ min bɛ kalandenw lajɛ classe kɔnɔ est-ce que ale bɛ se ka kalanden dɔ ye a bɛ sonyani kɛ a b'a to yen wa ko n'a taara bureau la a bɛ taa a f'u ɲɛna ko n ye kalanden ye non a bɛ décision de ta
bara min kan ka kɛ kalanden na a b'o décision de ta u bɛ kalanden de labɔ classe kɔnɔ ka taa n'a ye o de ye raqibu ye ale ye shahidu ye ala yɛrɛ ye raqibu ye ala de ye raqibu kunta anta raqib alayhim e de tun y'u kɔlɔsibaga ye wa anta ala kulli shay'in shahid i bɛ fɛn bɛɛ kalama fana ala bɛ fɛn bɛɛ kalama adamaden tɛ foyi kɛ fo ala ka bɔ a kalama i tɛ foyi ŋaniya fo ala ka bɔ a kalama i tɛ foyi fo fo ala ka bɔ a kalama in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk ni y'u jangata i ka jɔnw don kuranɛ kɔnɔ ala bɛ ibadu fo muminu de la mais a tɛ ibadu fo kafiru ye dɛ a bɛ kafiru wele abid kulluna abidullah an bɛ ala ka jɔn de mais mɔgɔ minnu bɛ ala batu a b'olu wele wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan o ye ibadu de mun kosɔn nabi isa ko ya ko wa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk ni y'u jangata i ka jɔnw don a y'a kɛ a m'a fɔ abidu kan parce que ibadu bɛ baara min kɛ dunan kɔnɔ lahara an bɛɛ b'o de kɛ o n'o ye ka so ala ye ka tugu ala kɔ ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ minnu ma tugu ala kɔ mɔgɔ minnu tugura ala kɔ an b'a fɔ wa ibadu rahman lahara mɔgɔ bɛ min tɛ tugu ala kɔ wa an bɛɛ bɛ tugu ala kɔ o de kosɔn u b'an bɛɛ wele ibadullah lahara min bɛ tasuma kɔnɔ ala ka jɔn don min bɛ alijɛnɛ kɔnɔ ala ka batubaga don batubaga a tɛ se ka ala sɔsɔ ye o ala sɔsɔ banna yan ala ye occasion min d'a ma yan k'an ka min ka d'an ye an k'o choisi o ye ɲɛnamaya de a ye jinɛ ni adama dilan ka siraw don u la ka sira yir'u la mais min ka d'a ye a y'a kɛ mais n'a ye nin kɛ n b'aw sara nin na n'a ma nin kɛ n b'aw sara nin de la a bɛ komi adamaden min ye 5000 di den ma taa sugu kɔnɔ n'i taara wari in filɛ nin ye n'i ye ka puwara d'achat de fɛn dɔ ɲ'a di ma i bɛ se ka a sa fɛn bɛɛ lajɛlen na mais n'i ye livre san i bɛ révision kɛ livre minnu kɔnɔna na n'i nana walahi n b'i kanu n bɛ segin ka kado wɛrɛ d'i ma mais n'i taara sa PSP ni fɛnw de sa manamana fɛnw de ta ka na n'a ye n bɛ dimi kɔrɔ dɛ n'a tigi taara ka taa manamana fɛnw ta a ye sanni kɛ fa kɔfɛ de wa la fa b'a kalama a bɛ sanni kɛ an ni ala ta o de an bɛ baarajugu kɛ ala b'a kalama a ye kankari de d'an ye n b'aw bila ɲɛnamaya kɔnɔ a ye nin de kɛ dɛ n'a ye nin kɛ n b'aw kanu n b'aw dɛmɛ mais n'a ye nin kɛ n bɛ dimi aw kɔrɔ dɛ ni mɔgɔ min ye baarajugu kɛ i y'a kɛ ala kɔfɛ i m'a kɛ ala kɔfɛ dɛ ala b'a kalama mais sara min n'i bɛna sɔrɔ o de ye sara jugu ye qala allahu wa in taghfir lahum in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk ni y'u jangata i ka jɔnw don mɔgɔ si tɛ ka kuma wa in taghfir lahum ni yafaru bolo fa innaka antal azizul hakim e de ye masa ye masa min ka bon i bɛ ko dɔn ka yafa kafiru bolo est ce que nabi isa ye ala de la a ka yafu bolo de wa a ma ala de lora dɛ non a ma ala de lora dɛ a ko ala ni yafaru bolo i ka jɔn ni y'u jangata i ka jɔn don ni yafaru bolo e ye masa ye masa min fanga b'i la jangata fanga b'i la kodɔn fanga b'i la innaka antal azizul hakim azizu in bɛ jangata yɔrɔ la hakimu bɛ in taghfir lahum ni yafaru bolo i bɛ kodɔn dɛ i bɛ yafu bolo ni min ye e de b'a dɔn ne t'a dɔn a y'a kan hɔrɔnya ka bɔ problème kɔnɔ pewu ka bɔ a la ala ya jaabi ala ko qala allahu hadha yawm yanfa'u sadiqina sidquhum ni ye don de ye bi ye don de ye tiɲɛfɔlaw ka tiɲɛfɔlaw ka tiɲɛfɔ bɛ u nafa don min na o de ye bi tiɲɛfɔla dɔ ka tiɲɛfɔ b'a nafa don min na o de ye bi ye tiɲɛfɔla dɔ bɛ yen a ka tiɲɛfɔ t'a nafa bi o don na wa dɔ bɛ yen a ka tiɲɛfɔ t'a nafa
adamade danfen do bena lahara abe tiɲɛ fo mais a ka tiɲɛ tɛ foyi nafa la comme iblis bena lahara a b'a fɔ inna allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum ala ye lahidu dama tiɲɛ lahidu ne ngalo lahidu dama mais ɲaw janfa dɛ a ye tiɲɛ de fo dona est-ce que u ka tiɲɛ foyi bɛ fɛn nafa la wa a tɛ foyi nafa la mais nabi laysa ka tiɲɛ fo a b'a nafa lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar nabi laysa n'a ka a ɲɔgɔnw minnu ye tiɲɛ fo alijɛnɛso de b'u ye ko dingɛ bɛ boli alijɛnɛso min kɔnɔna na khalidina fiha abadan u bɛ alijɛnɛso in kɔnɔ abadan alijɛnɛso ɲɛnamaya kɔnɔ so ɲumanw bɛ yan mun ni alijɛnɛso tɛ kelen ye daamu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ dumuni ɲumanw b'a kɔnɔ siyɔrɔ ɲumanw b'a kɔnɔ mais fɛn kelen bɛ yen ni miirila la dɔrɔn i ka li bɛ k'i bolo komi ɲɛgɛn dingɛ n'o ye saya ye ɲɛnamaden ye so ɲuman jɔ ka meuble ɲuman k'a kɔnɔ ka appareil façon bɛɛ k'a kɔnɔ dumuni tobiyɔrɔ ɲumanw b'i bolo dumuni min ka di ye i b'o dumuni dun dɛsɛ t'i la i tɛ sira foyi ye bana t'i la mais ni miirila don o don ko est-ce que n bɛ sa ka nin so in to ye wa o don a bɛ so in k'e bolo komi ɲɛgɛn dingɛ dɛ a tɛ foyi nafa i la o de kosɔn ni ala ko a bɛ taa alijɛnɛso kɔnɔ a b'a fɔ khalidina fiha aw bɛ taa kɔnɔ de dɛ o kɔrɔ ye hami min b'aw sɔrɔ aw ka dilanw sanfɛla la ɲɛnamaya kɔnɔ o t'aw sɔrɔ aw ka dilan sanfɛ alijɛnɛ kɔnɔ ni hami b'an bɛɛ la dɛ su o su an bɛ miiri de est-ce que sini sɔgɔma a b'an sɔrɔ balo la wa adamaden ni hakili b'i la i kan ka miiri alakira ko idha asbahta fala tantadhir al-masa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah ni dugu jɛra i kan ka baara minnu kɛ kana wulada makɔnɔ n'a ye dɛ a kɛ ni wulada sera i kan ka baara minnu kɛ kana sini sɔgɔma makɔnɔ n'a ye dɛ a kɛ parce que a t'i bolo sini sɔgɔma t'i bolo donc ni hakili b'i la i dalen b'i ka so ɲuman kɔnɔ kilimasɛriw bɛ baara la i kan ka miiri don jumɛn na ne bɛ bɔ nin so in kɔnɔ ka taa n bɛ bɔ don jumɛn na u bɛ taa n ko ɲɛgɛn kɔnɔ k'a ta ka t'i fili dingɛ kɔnɔ i bɛ fili dingɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲini ko pewu hali u tɛ miiri la mɔgɔ si tɛ miiri la i ye minnu balo i muso ni denw olu fɔlɔ de bɛ ɲini kɔ u bɛ ɲini kɔ ni miiriya in tɛ sɔrɔ alijɛnɛ kɔnɔ alijɛnɛ foyi tɛ yen min b'i ka nisɔndiya changer o tɛ yen wagati bɛɛ i bɛ fɛn duman de sɔrɔ hôteliw bɛ yan 5 étoiles bɛ yan n'i taara i dalen don i bɛ bitɔn digi a ye na ni nin ye o bɛ na n'a ye a ye na ni dumuni di yan o bɛ na n'a ye hôteliw bɛ i senw bɛ i sigilen b'i ka lit sanfɛ i sen bɛ yɔrɔ min na bassin de bɛ yen i bɛ bitɔn gosi a bɛ datugunan bɔ a sanfɛ i b'i yɛrɛ ta i ka lit de sanfɛ k'i yɛrɛ bila bassin kɔnɔ k'a ko o bɛ yen mais hôtel tɛ yen min ni adamaden bɛ sigi a kɔnɔ ka miiri dɔrɔn i sigilen bɛ ta ko a ye na ni nɔnɔ ye o bɛ na ni nɔnɔ ye dɛ o tɛ dɛ o bɛ hôtel kɔnɔ yan i sigilen bɛ hôtel 5 étoiles kɔnɔ i ka lit sanfɛ ka miiri ko n b'a fɛ u ka na ni nɔnɔ ye est ce que hôtel mɔgɔ bɛ bɔ a kalama wa o tɛ bɔ a kalama koyi alijɛnɛ de mɔgɔ ala ye o appareil dilan alijɛnɛ de kɔnɔ i sigilen b'i ka lit sanfɛ n mako bɛ tamuru de la i t'a fɔ i da la dɛ a b'i ŋaniya la denmisɛnw bɛ na n'a ye ka na d'i ma n mako bɛ nɔnɔ de la o bɛ na n'a ye ka na d'i ma i bɛ dumuni kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ
ne kuma fɔra a b'a fɔ bɛ se ka kɛ cogo di i tun y'a kɛ i ba kɔnɔ kalo 9 i bɛ dumuni kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ ala min sera k'o kɛ a bɛ dɛsɛ k'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o adamaden bɛ kalo 9 k'i ba kɔnɔ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ banakɔtaga kɛ k'a sɔrɔ i bɛ dumuni na i bɛ dumuni kɛ ni nɛnɛ jamanaw la joli min bɛ don i barajuru fɛ ka taa sarayunu kɔnɔ ka taa joli siraw fɛ ala bɛ joli in kalaya de pour que nɛnɛ ka ne sɔrɔ anw ka funteni jamana ninnu kɔnɔna yan ni funteni bɛ yen ala bɛ joli nin sumaya de pour que kalaya ka ne sɔrɔ kalo 9 a bɛ taama a bɛ senw sama a bɛ bolo sama a bɛ bolo kɛ da kɔnɔ a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais a tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ a tɛ bɔ kɛ lahara adamaden bɛ dumuni kɛ i tɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i tɛ dabarakɔtaga kɛ wa ma dhalika ala allahi bi aziz o man gɛlɛ ala bolo koyi o ye fɛn fitinin de ala bolo khalidina fiha abadan radiyallahu anhum ala jera u ye ala sɔnna u ye o de kosɔn a y'olu k'ale jɛnɛ kɔnɔ wa radu anhu u fana ye sɔnna ala ye a ye sara min d'u ma u ɲɛ b'a la ala ko dhalika alfawzul azim o de ye gagneliba ye gagneli min gagneli t'a kɔfɛ ɲɛnamaya kɔnɔ an b'an ka so dilan ni anw ka fanga de ye i ka fanga de b'i ka so jɔ mɔgɔ min ka fanga ye bɔgɔso ye a b'a ka bɔgɔsɔni jɔ mɔgɔ min ka fanga ye wila ye a bɛ wila jɔ mɔgɔ min ka fanga ye étage ye a bɛ étage jɔ mais lahara an ka so ye ala ka fanga de ye adamaden fanga tɛ a ye différence lajɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛ se ka 5 étages de la 10 étages ani mɔgɔ min bɛ bɔgɔso de la a ye différence lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka différence lajɛ adamadenw ni ala ni ɲɔgɔn cɛ so minnu bɛ jɔ alijɛnɛ kɔnɔ adamadenw ka fanga tɛ dɛ ala ka fanga so don ala ka fanga min bɛ ala la o so don bɛɛ b'i ka dunan jigi dunan fana y'a kɛ n'i ka fanga de ye o de kosɔn alijɛnɛ dɔw bɛ yen o ye nuzulu de ye nuzulu ye dunan dumuni bɛ tobi yɔrɔ min na don o don o de ye nuzulu ye dunan dumuni dunanba dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la i ka karamɔgɔkɛ do wa i lamɔna cɛ min bolo o do wa i muso fa do wa i fancinin dɔ do wa mɔgɔba dɔ nana jigin kan don fɔlɔ min na i bɛ tɔrɔw fara ɲɔgɔn kan sagaw fara ɲɔgɔn kan ka tigi bonya alijɛnɛ so dɔ bɛ yen don o don o de bɛ yen dunan dumuni de bɛ d'i ma don o don bonya de bɛ k'i ye don o don a tɛ ban a tɛ dɛsɛ i b'a dun fo i yɛrɛ ka kanu da i tɛ fa a la a b'a nɛgɛ de bɔ i la i b'a to yen i b'a dun a bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ wɔsiji ye kasa bɛ min na i mako tɛ parfɛn na yakhruju rashan ala kɛra ka kumakan de bɛ yakhruju rashan a bɛ bɔ komi wɔsiji de a couleur ye ji ye mais kasa ye miski ye lillahi mulku samawati wal ard sangolo ni dugukolo mara bɛ ala de ye a bɛ kuma minnu fɔ a b'a fɛ a k'a jateminɛ ale min bɛ nin kuma fɔ ale ye jɔn ye ale ye alladhi lahu mulku samawati wal ard sangolo dugukolo mara bɛ min bolo o de ka kumakan filɛ ne ta ale ka a bɛ so a la wa a tɛ se a la a bɛ se a la n'a ye nin kuma fɔ ka sɔrɔ fɛn t'a bolo an b'a fɔ nin ye a da ka bɔ dɔrɔn mais sangolo ni dugukolo in ta ye min ta ye sangolo ni dugukolo in yɛrɛ o de bɛ ka kuma in fɔ tan fangaba de b'a la fanga min adamaden hakili tɛ se k'a minɛ adamaden si hakili tɛ se ka jate minɛ adamaden n'a sara de ala b'a fɔ kashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid datuguna min tun b'i ɲɛ sanfɛ ala b'a fɔ n y'o bɔ i la bi koyi i ka datuguna banna i ɲɛ bɛ k'i nɛgɛ de ye i bɛ fɛn bɛɛ ye
fembe ibe tiyen lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin sangolon dugolo marabe ala de ani fembe mum ba kono wa huwa ala kulli shay'in qadir ala bise fembe la jelena abese fembe la jelena o kore ay kuma munu fa nyana anga dala ko kuma nunu bekele kuma nunu beke modo bolo zirinde nimbe be saka ke chogodi nyore fa nyana do de laka doni ba do nyininga ako doni ba ko iblis ye adlala ka bo tasuma de la tasuma be sogo jeni chogodi aye bo kuruta aya gosinai ako adigire la ako edla ka bo de la pour ka bo kuru imbi toro sisa amanki toro de ala ya ramadan la ka bo de la ka jine la ka bo tasuma la tasuma ba jeni abe digala abe koma an dalembe sodo koro ramadan do dalembe sodo koro so imbi naka bo sodo binaka aba toro chogomina idla ka bonina ani yo ereyo e kelenyo e pini ramadan de la matière flare be ramadan bo be ala nimbe sentiment ke o yininde ala ko ayandila chogomina nyawdila ka bo mugu de la jini bo mugu min tin summa min hama'in masnun summa min salsalin kal fakhar summa yanfuqu fihi ar-ruh abe jin ala ye jini bo de fara nyogonka kabila nyogonka atolila fo kasabora hama'in masnun bo fin kasalama summa min salsal kana ja kake komi bo min tobira dagaw be cogo mina an sero yoro la de ala ye ninkana na ñato la an gan sa cogo laje ni adamaden be sa ni ye sojo ni b'a fɛ ka a démonter 1000 laban donna i b'o folo de bo 1000 laban donna so la de baara ni y'a dila ni t'a fɛ baara in ka tiɲɛ ka se yɔrɔ dɔ la ni b'a fɛ ka démonter fɛn min laban nana i b'o folo de ta min b'o kɔfɛ i b'o ta min b'o kɔfɛ i b'o ta a ye adamaden sa cogo lajɛ ni adamaden bɛ sa min laban nana o de ye nin ye ala bɛ nin de ta awa ni nin taara a bɛ gonfler ka salsal kalfakhar a bɛ gonfler ala ko étape sabanan min bɛ yen i bɛ kɛ komi daga jeni tɛ i b'a ye farikolo bɛɛ bɛ gonfler a bɛ ja n'i y'a gosi dun i y'a yɔrɔ gosi a bɛ mankan bɔ o kɔfɛ étape filanan ye bɔgɔ min tolilen don e yɛrɛ bɛ toli i bɛ toli a sabanan ye bɔgɔmugu ni ji ka bɔ ɲɔgɔn na i b'a ye ji bɛ bɔ i farikolo la ka taa ka bɔgɔmugu to yen n'an tɛ dilali yɔrɔ kalama an bɛ saya yɔrɔ kalama dɛ n'i ye saya yɔrɔ ye dɔrɔn i bɛ dingɛniya kɔla ko a y'an dilan cogo min na a y'an dilan o cogo de la sikasi t'o la o n'i ye masa de ye masa min ni sebaa b'a ye o de kosɔn ni mɔgɔ min ko i bɛ tulonkɛ kɛ a ka umuru siyadiya la a ka kuntigiya kow la a b'a tɔɔrɔ kosɛbɛ an kelen filɛ nin ye ala bɛ don o don a b'an ka oxygène d'a ma a b'an ka dumuni d'a ma daraka bɛ di tilelafana bɛ di surafana bɛ di i kana muruti ko malo de bɛ n bolo n ka magasin kɔnɔ koyi kana muruti n'o ye dɛ sufɛ ka malo in bɛ jeni i bolo e yɛrɛ ka courant sarata a k'i ka malo in bɛ i ka magasin bɛ jeni dugu bɛ jɛ foyi t'i bolo a tɛ ala ɲɛna foyi ye koyi ni dugu jɛra k'a sɔrɔ malo bɛ yen i ka nasɔngɔ bɛ yen i bɛ se ka taa sugu la ka taa minɛnw san ka na dumuni kɛ ala ta nɔ dɛ i ka cɛya tɛ fɛn t'i bolo koyi fɛn o fɛn b'i bolo ala bɛ se k'a bɛ tiɲɛ tarafata ayin ɲɛ komi kɔn i ka fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ
ere harni haklita la ere kbaro ere bisika tiya tarafata ay nye komito ibebi adama deme na misiri kono ya foitala aba po mo ngina ay dumni labe mena salinin sallam go bena be dumni ke abena salabe abe sa misiri kono ya o joli jolle be ateba aywa niyeni sura labande no ye suratul maida amena do sura mena sisa o ye suratul an'am ni sura to dalembe beganani de la an'amu ye beganani de nyome misi ba ani saga nyome chema to de jamal amusoma to naqa arabu kana chema to jamal amusoma to naqa misi a chema to saur amusoma to bakar niko bakar do niko bakara ko musode saga chema to dan amusoma to na'ja إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة نعجة سغام مسومة توي با أتشيما توي تيس أمسومة توي معز ألا يوكا كبارير فوق كو 8 أزواج من الذأن 2 ومن المعز 2 أكو ومن الإبل 2 ومن البقر 2 فلانو سيغيندو وبي فرو نيغون سيغيندو نيغومي تشيمانا مسوما اني مسو اني با ميسي تشيمانا مسوما با تشيمانا مسوما اني سغاس تشيمانا مسوما أو كما دفوني سورة كنونانا وهي سورة يرتو دارو دلا سورة الأنعام أنعام يبغى منو بدو سكونو سيتالا فورة تالا نون ناني دتوغو يكو أنعام سوغو من بكون كنونا أنعام تي نون دي أنعام أيوة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون سورة فلانية من بعد منني الحمد لله سورة الفاتحة ويا دامنا الحمد لله سورة دور بقرآن كنا من بعد منني الحمد لله سورة الفاتحة أني سورة أني سورة الكهف أني سورة السبع أني سورة فاطر ولو بعد منا دامنا الحمد لله الحمد لله فوليدي foli tanoni bala barka dala bala sabado tekelenye foli e mo mi nyuma yake ayaki o yake mo rebe sakafo ahmaduka barka dali e mo mi nyefendi mare tanoni e fenyuma mi bi adamade na kasurale ale retate ibisaka fo karsa fulana jamil karsa chekany oye
fenyuma adamade ni ay bisika fo nin kay akira ele tayro ale de adlaw ayre madlaw bisika fo yusni tusni ale adamade njugo kay doni babolo na folo nyuma babolo abe so nyuma konana bisiko ke alaye alhamdulillah fo folibe alaye folibe o tumbe sani alakira kana sani nabi nyumo kana mogoye ala fo folibe alaye wala koso ama fo ihmadullah ay ala tano ama fo ay ala fo ama fo ube hamadullah uye ala fo kakoro ama fo ube bana ala fo ka nyefe ama fo ako alhamdulillah tanobe folibe alaye aw ya fo ama fo abe alaye anye ala fo folibaye amma ala fo folibe alaye munna folibe alaye suratul fatiha kuna ko rabbul alamin dan few lamu bagado ni sora ina ako alladhi khalaqa samawati wal ard folibaye parce que ale de sangolo du golo de la wallahi foliba de be alaye parce que aunde dugukoloy marabagaw ye ala yɛrɛ de y'o latigɛ ko a bɛna dugukolo kalifa anw de la adamaden an nana don min na an fa adama nana don min na a nana jigi dunan soba de kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a ye a ɲɛ yan a ye fɛn bɛɛ ɲɛ a ye ɲɛ yan ji bɛ yan fiɲɛ bɛ yan tile bɛ yan kalo bɔ yan dugukolo bɛ yan i bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ sogo bɛ yan jɛgɛ bɛ yan ni nabilayi adama n'a tun tɛ ala dɔn n'a nana a bɛ kabakoya dɛ mɛ a bɛ ala dɔn mɛ a misaliya ta e yɛrɛ la i n'i ka mobili bɔra yan i bɛ taa Gawo mobili nana tiɲɛ ye kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ la i sigira minɔgɔ b'i la kɔngɔ b'i la i ni dugu si ma suru i t'a dɔn i bɛ dumuni sɔrɔ cogo min i se ka taama i taara da i bɛ saya ma kɔnɔ i sunɔgɔra i wulila dɔrɔn i nana tabali ɲɔgɔn sɔrɔ a falen dumuni ji boisson ɲumanw ni dumuni ɲumanw sigilen b'a kan aw ni ala n'i y'o sɔrɔ sani i ka dumuni kɛ i t'a tigi ɲini k'a dɔn wa ou bien i bɛ taa dumuni de kɛ dɔrɔn i b'a tigi ɲini pourquoi an nana sɔrɔ dugukolo in falen bɛ minɛnw na an tɛ ala ɲini an nana dugukolo in falen sɔrɔ ni ɲɔgɔn de la o fɛn bɛɛ ala ye fɛn bɛɛ dilan anw de ɲɛ anw de danfɛn labanw ye minnu dilanla ka na dugukolo sanfɛ an nana sɔrɔ fɛn bɛɛ b'an ɲɛ yan o kɔrɔ ye tanu foli kɔni tun bɛ yan o parce que fɛn bɛɛ bɛ yan mais foli in bɛ kɛ jɔn ye nabi ɲumanw de y'o fɔ an ɲɛna b'a yira k'a fɔ k'a fɔ hadamaden ye danfɛn dɔw ye dugukolo occupé yan k'a fɔ hadamadenw ye yalima danfɛn dɔw ye dugukolo occupé yan danfɛn wɛrɛw tun bɛ dugukolo sanfɛ danfɛn wɛrɛ tun bɛ yan danfɛn wɛrɛ o de kosɔn mɛlɛkɛw ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima i bɛna fɛn dɔ de bila yen minnu bɛna joli bɔ tugun wa o tun bɛ yen danfɛnw tun bɛ yen dɔw ko jinɛw don adama nana sɔrɔ fɛn bɛɛ b'a ye anw yɛrɛ wolola fana k'a sɔrɔ fɛn bɛɛ b'an ɲɛ an fa adama taara mɛ an minnu bɛ yan don o don an ɲɛ bɛ an ka balo yɔrɔ la n'i tɛ se ka commerce kɛ taa jo san i ka taa bada la i bɛ se ka jɛgɛ dɔ sɔrɔ i bɛ min fɛɛrɛ k'i ka balo sɔrɔ a kɔnɔ n'i tɛ se k'o kɛ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ i bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ n'i tɛ se k'o kɛ i bɛ se ka kɔlɔn sen i bɛ jardin dilan i bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔ balo cogo ala y'a préparé ka d'a ma n'o préparé bɛ yen normalement an kan ka min y'o kɛ an bɛɛ b'a dɔn produit dilanla dunan kɔnɔ yan a bɛ tigi ya a ka droit de auteur k'a la produit bɛ yen hali ampoule min filɛ sanfɛ a dilanla yɔrɔ min ya mɔgɔ min y'a dilan
amad la ala yere ayad la adamadenw ye mais adamadenw nya bonya o ye fɛn bɛ k'a ye mais a ka droit de hauteur sɛbɛnlen b'a sanfɛ ni ampoule in dilan cogo ni mɔgɔ mɔgɔ y'a dilan pourcentage min bɛ ne i bɛna n bɛ licence d'i ma i b'a dilan mais pourcentage dɔ bɛ i b'o di ne ma a delila ka mɛn ko tile in ye mɔgɔ dɔ ta ye a ma deli k'o mɛn dɛ ale lanpan ka bon ni lanpan ye o mais a ma deli k'a mɛn k'a fɔ a tile fana ye tile a dilanna ni san de la mɔgɔ dɔ de y'a dilan mɔgɔ si ma dilan o de kosɔn nin sɔrɔ in daminɛna ko alhamdulilahi foli bɛ ala ye alladhi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur ala min ye sankolo ni dugukolo dilan ka yelen ni dibi dilan yelen ye juman de tile yelen de n'a bɔra a bɛ 50% de ta dugukolo sanfɛ 24 heures sur 24 heures tile bɛ 50% de sanfɛ dugukolo la an ma deli ka mɛn ko a ka lumière a ka lanpaw sara an ma deli k'o mɛn abada an ma deli ka mɛn k'a nɔgɔra anw ka so fitinin ninnu kɔnɔna na 20 sur 15 kalo o kalo a dɔgɔyara fitinin ye 1000 de i bɛ t'o sara énergie la i b'a minɛ sufɛ dɔrɔn de i bɛ taa sara énergie la depuis an wolola an delila ka taa tile facture sara an ma deli ka sara fɔlɔ a sarali ye k'ala fo de alhamdulillah nɛɛma bɛ foli bɛ ala ye koyi foli ba de bɛ ala ye a ye nin yelenba in d'a ma tile ye yelen ni oxygène de a bɛ yelen d'a ma a bɛ oxygène d'a ma an bɛ balo n'a ye sufɛ ani kalo bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ yelen da n dɔw ma o bɛ yelen jigin dugukolo sanfɛ ala y'an dɛmɛ ko in a ye fɛn bɛɛ lajɛlen de k'an ye summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun nin bɛɛ kɔfɛ kafiruw bɛ ala to yen ka taa boliw bato ala min ye tile in d'a ma ka kalo in d'a ma an bɛ dugukolo min kan k'a d'a ma sankolo min ye dali ye k'o d'a ma an ɲinɛ o ko pewu an yɛrɛ bolo nin ye natiri dɔrɔn de a tɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ min bɛ ala fo ko ala an bɛ taama dugukolo min sanfɛ i ni cɛ koyi ala sankolo min b'an sanfɛ i ni cɛ koyi ala tile min bɛ bɔ don o don i ni cɛ koyi an b'o mɛn an t'o mɛn pourquoi an t'o fɔ n'ala ye sankolo tile filɛ yɔrɔ min na distance min b'a ni dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu bɛ a koɲa kalaw la o ye mun sɛbɛn u ka livre kɔnɔ n'ala ye tile in bɔ a ka yɔrɔ la kilomètre kelen k'a surunya dugukolo la dugukolo bɛɛ bɛ jeni miniti dama dama kɔnɔ a bɛɛ bɛ jeni n'i y'a bɔ a yɔrɔ la ka taa n'a ye kɔfɛ kilomètre kelen ne sumaya neige bɛ adamaden bɛɛ faga ya miniti dama dama kɔnɔ ala y'a suma ani dugukolo suma k'u bila ɲɔgɔn kɛrɛ cogo min na an ka hɛrɛ de b'o dɔrɔn de la neige jiginna Europe cogo o cogo a t'u tɔɔrɔ a tɛ se k'u faga fo ni mɔgɔ min ma yɛrɛ protéger dɛ funteni gɛlɛyara an bolo yan cogo o cogo a tɛ se k'an faga fo ni yɛrɛ ma yɛrɛ protéger dɛ o ye hɛrɛ de ye o ye baaraba de an bɛ énergie fo an tɛ tile fo an tɛ ala fo an bɛ énergie fo énergie mɔgɔw ka ɲi dɛ énergie mɔgɔw bɛ taa de dɛ n'an taara dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo dɔgɔtɔrɔ yu'alij a b'i furakɛ dɛ a ti kɛnɛya o dɔgɔtɔrɔ tɛ mɔgɔ kɛnɛya dɛ mu'alaja ye ka fɛn dɔ de sigi fɛn dɔ de kan ka fɛn dɔ sigi fɛn kan pour que résultat bɛ se ka sɔrɔ o de ye mu'alaja ye dɔgɔtɔrɔ b'o de kɛ mais n'an bɔra an tɛ ɲinɛ an ka dɔgɔtɔrɔw tɔgɔ kɔ abada mais an bɛ ɲinɛ ala kɔ ala min kɛnɛya bɛ ala min bolo n'a b'a d'a ma an hakili tɛ to la koyi adamaden ye fitiriwaleba de fitiriwaleba de ye adamaden ye o de kosɔn ko alhamdulilayi
ay alhamdulillah fana fo anye pour que kalambaga ni kalambali be ka ke kelen ala nan ko ambe ala fo ala ambi fo chogodi aya fo alhamdulillah tano foli be ala apana ni sigira lailatul qadri su ibeni fo bamanangana foli be ala foli be ala foli be ala tano be ala mbe ala fo o ye zikru bade arabu kallama itere parce que ni arabu kallama fo eta korodo ite zikru law ibe kalandela adamade ni sira ko alhamdulillah alhamdulillah modo nana kini ga ko alhamdulillah ko chogole e ko netaro de etaro ebe sigi ebe ni kuma fo munde ko zikru ye mi bo bar made ndu sukuna ude la ka bo doni baga do nyana ko uzkurullah ala ko suma akom madeli kanyina ko kuma tenga ko suma nema deli kanyina ko ni ay iba fo mo ina ko akosuma atigi nyina na ko de nema deli kanyina ala ko abada bari ko so mo ko da fo na ko nga ala kosuma ko ibe ala kosuma ni kuma kaunde munum bi yere bolu yingani ala ibo fo ala nyana ala bamia ala kiraye ndela ka foya ala kiraye chedo soro misri kono abu umama al-bahili aya soro misri kono sali wakati te jurude tumbala atiseka taka sokonana ala kira ya yiniko ako ya aba umama mali araka fil masjid fi ghayri awqati salat mun ko so ibina sigi misri kono sali wakati te ako duyunun wa humumul lazamatni ya rasulullah ako juruni hami chamande ben ala kira ko mbeni kala kuma kan shegila ni afo sokoma ka fo fulafe ala bi ka juru saraki ka hami beta kuma kan arabu ka ale ba do mais ni maraka kala la ate arabu kando kwa kafo ale boro abe qur'ana kala de la koy ube abe kilisi kala de la kilisi kala ndute dawni kilisi tekele koy nambe zikru ke anga zikru ke kana ambe kami famuya kanyisi alama kabon duskuna kanyisi alama ode zikru ala nimma ko benina ala nebi fo yeni kenye ala ne dem banana tarana ya keneya ala ne fatum banana ya keneya ala ne tuma miru ko ne fa beta hijura koy nsera ka worosoro halala kadin fama tara hijula asegina ka senka sokona ala nebi fo ibe nun kuma nu fo kuma nun de zikru yi o de zikru o te kata do sigi morudo kono ka arabu kando meleke kuna ikata sigi sube la jele ba kala ibe mi ebe kala lile la ite zikru la de zikru munum be fo arabu kana ala kira munum fo yoro mununa ko anga fo din chogola parce que ala kira ka duwa sekere ba ka kuma kaunde la ambul defo ambu defo ko ko so ni aya bado foli be ala e minye sangolo ni dugu kolo dla wa ja'ala adh-dhulumat wan-nur ako khalaqa as-samawati wal-ard ay sangolo ni dugu kolo dla khalqu ye al-ijadu min adam khalqu ye kanani fe atunte ja'alu ye ka fen la ka fen kanda fisrado de ka fen dilalen ko fe ka ke fen doy ani khalqu te kala nyafo kunun kona soro samburu do tumbe mo duno be sia kono ina nakana labe ko benin ka saloye ja'altahu salon yake salon ma tundelembe dilali ani kake fen dilalen ko fe mba kenina te kala ala e sangolon dugolo dila aye dibini noro nyisi amma udlalen tumbe موت تنفع أيادم ثم الذين كفروا بربهم يعدلون نيمبكو في مغمون كافر يلا وبي على توي كتبولو في كتدومو في كتمغو في فنت مغمون بلو دغولو سانف على القرآن كونو كما أشهدتكم خلق السماوات والأرض ولا خلق ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم
وما كنت متخذ المضلين عددا نما أوبو سانغلو دوغولو دلالي توما نما بوا كلام كوي نما ادم دي سي بوا كلام هراو يرد دلالي وقتي ما بوا كلام ني على مغو be مغو فيلي نتافي كو كنجي نيوي نتافي كو كين بارك نيوي andla ambetla tuma min ala مغو جuma de ادم de wona mu wara كلام bo sita كلام ala de andla ale de ba la dumuni ale de be jidama nam manana ale an furake ni sayatu masara ale ba an faga ambo toyi kata fen warel kala kasraw toyi kala dauta kala batu toyi kala sosota ambi ala soso kenema klefe ala nyabila imam moloyala hadisa laflen do be hadisa inte tiyaye ko ala ko naba miri kontaw yede nauba miri adama dew konne nyata wala o tumana kalimani ya may koy na do na adama de hakilla ko ala nyetila i kalimani ya may men nabi hakilla konne ala nyebila mun koso ene ala ke filele kelaw la mogo gosilay yella gosi mogo munum bi laje ne ala ni dalen bala konne bi laje mun ko se be baraka juke nyanyana kan sabote ala made man ka bara juke ibe yoro ibe bara juke ba ka ala de nyana ala nyabila abe siki sara yoro ni kele abe saka sara dima هو الذي خلقكم من طين على دي أندلا كابو بغولا طيني نيه جيكي بغو مغولا ودي تغو طين نا يوا أفرا نيغون كا نا منا أبكي هما مسنون بغو تولي نيك أمنا كاكيدال إنونا دروك إبه كسامي نا تمنولا أبكي سلسال niya gosi jibora kono niya gosi abe kaka wode salsal adama dem dilan chodel ala yan laka bo bodela summa qada ajalan anana delew latge adama dembe ka dele wode ko so anko adama dembe ka dunayi ka nyena mayade ni bana domina ka duna bana mo sika ni ka duna siri adama dew ñanama yalla de ere ka ñanama ikaduna de mamata qamat qiyamatu ni mo mi sara kal kiyama jora koy wa ajalun musamman inda dele do be ato fole do be ala ere de bolo yalla kema dele de wa o ye dele do babulay summa antum tamtarun nimbe ko fe aw be sika kuma be fawina odalentala ne de yawdlan ka bo bogola ka deledo aw sila ni dalente ka delela ifa ko ni sara kito iba sara kito fugarutere mo munu sara fugarutere dala ko fana benasa dele mimbe itado ramaden na domina tado fonu mo ya fanyana abeta domina fana tado wulu fulani nyogonche ikanga masami nana ni na betani igango do yoro ale de yoro nyini kanyinika nganga munde wode kanga ika yoro nyini kanyinika ne kanga mubara deke ina nani ne antado mbeta domina antado menganga munde ke ala e chide un cha mode kama akanga nindeke parce que abe nyama ya mina nyama ya fitinindo abe na nyama ya bambali deta anyuman kerao iba nyama ya dela ajuguman kerao ibe nyama ya dela ikanga la nyini ka pour que ko iko nyama ya dela aywa وما تأتيهم من وهو الله في السماوات وفي الأرض على دبي سانغولو لا مسايالا على دبي دوكولو كا مسايالا مساورتي
sangolo ta ye malakut dugukolo ta ye muluk muluku ye an ɲɛ bɛ min na dɛ malakutu ye alakira taara sanfɛ a ye min y'a ɲɛna a bɛ mara bɛ ala de bolo min bɛ sangolo la anw t'o dɔn min bɛ dugukolo la an b'o de dɔn o de kosɔn alakira taamana don min na a bɔra maka ka taa Jerusalem ka bɔ Jerusalem ka taa fɔ sangolo wolonwula sanfɛ ka sayi ka jigi ka na maka a taatɔ a tɛmɛna mɔgɔ minnu na sira la ɲɔgɔnmɛtigiw ale bɛ meleke bolo a nana maka dugu kɔnɔ a ye kuma in fɔ dɔrɔn mɔgɔw ko fa de b'a la u taara Abubakari Sidiki fɛ ko Abubakari i y'i ka cɛ ka kuma bɛn a ko mun don ko ale bɔra yan sura ka taa Kudus an bɛ tile 40 de kɛ sira la u ma kuma in u ma faamuya alakira ma fade taara ala ko n taara ni alakira de ni mɔgɔ dɔ n'a denyɛrɛni nana yan sisan ne ko denyɛrɛni tun bɛ kulu in sanfɛ o a bɛɛ b'a faamuya ko denyɛrɛni kɔni ma taama mɔgɔ de taara n'a ye distance yanni Kayi leri joli don min bɛ taama leri b'o de bolo min b'a taama leri b'o de bolo n'a b'a sen na an bɛ se k'a dɔn n'a bɛ mobili la an b'a leri dɔn n'a bɛ avion de la an b'a leri dɔn ni mɔgɔ minnu delila ka taama Kayi ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ anw bɛ tile 15 de kɛ sira la a ma deli ka mobili y'a ɲɛna mobilitigi bɔra yan ka taa ye sɔgɔma a taara Kayi midi tuma k'a fɔ a ɲɛna a b'a fɔ non o tɛ se ka kɛ sa o bɛ se ka kɛ cogo di i b'a fɔ ayi e ka taama cogo ni ne nana cogo min na o tɛ kelen ye o de kosɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko subahana alladhi asra bi abdi seniya bɛ ala ye ala min taamana n'a ka jɔn ye ala jɔn ma taama ala kɛra ma taama koyi ala de taara n'a ye ala kɛra nalen a taara sangolo la a ma sangolo kuma f'u ɲɛna o parce que a b'a dɔn sangolo nin u tɛ n'o faamuya yɛrɛ a ko n taara Jerusalem de a y'a fɔ silamɛw ɲɛna ko n taara fɔ sangolo wolonwula sanfɛ o y'o nkalon tigɛya mun nana ala kira fɛ ko an kɔni b'a dɔn i ma deli ka taa Jerusalem abada an b'o dɔn awa dugu in bɛ cogo min na fɔ an ɲɛna kɛ ala kira ye dugu bɛ cogo min na a y'a f'u ɲɛna o tora u bɛ ɲɔgɔn ɲɛdaw lajɛ a ko n tɛmɛna ɲɔgɔnmɛ dɔ de aw ka minɛnw bɛ u bɛ sira la ka na u bɛ se yan sini sɔgɔma nin wagati a ye t'u ma kɔnɔ n tɛmɛn'u la u bɛ sira de la u natɔ dugu jɛra u taara jɔ ye mɔgɔ telimanw bɛ kuma yɔrɔ min na ko a ye wagati min fɔ wagati tɛmɛna dɛ u ko an ɲɛ b'u la u natɔ filɛ dɛ ɲɔgɔnmɛ natɔ filɛ dɛ mun kosɔn ka taa sangolo la o ma kuma o la ala ma kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna parce que n'a kuma fɔra jɔn de taara sangolo la n'a bɛ se ka ala kira ɲininka o la kuma t'o la o mais u bɛ yɔrɔ dugukolo min dɔn ni ala kira y'o kuma fɔ hakili b'u la u ye ala kira ɲininka minnu na ni ala kira y'u jaabi n'u y'o tiɲɛtigiya ni ala kira ko a taara sangolo wolonwula la u kan k'o fana tiɲɛtigi mais ni hakili tɛ adamaden na i sɛgɛnnen dɔ dɛ i sɛgɛnnen don kosɛbɛ وهو الله في السماوات وفي الأرض عليه على كلمة بدي بسانغولو ندوغولو كونو يعلم سركم وجهركم أكا غندونا كبانجي على بابتو ويعلم ما تكسبون أبي ميسرو على باب هذا ما دين كنا دوغولو يسانفه depuis nana domina ni san keme balo ibe dumuni do ala babedo abi ka miriya do abi ka kuma kawn ale de masakele masami beni do appareil cité duna économie bu sokoke appareil cité mi bisega gundo do o parete karamade ngania do o tei ni manifestation nana ya sisa kajo monument ina mɔgɔ kɛmɛ fila mɔgɔ kɛmɛ saba u bɛ mankanbala service secret mɔgɔw u kɛguyara cogo cogo kumakan minnu bɛ fɔ karisa de ye nin kuma fɔ u tɛ se k'o sabati
mais ala be kuma fo baga be do kele karsa de ni kuma fo karsa de ni kuma fo karsa de ni kuma fo ala ba be do bele ko sa abapo ya'lamu sirrakum abako gundodo wa jaharakum mo ba fo pourquoi abe kenema tado na be gundodo hala kana kenema ta fo non koro de balo kenema ta joli de be adama de untado mitingi ba munu be ke bamako kono ya mo juma ne be mo ka kuma kandola mo juma ne bodo mo sitado me ala ba be do kuma fora ya ala ba be do akuma be sebelembe be ka dossier kono ala kele be de bodo wa ya'lamu ma taksibun abe mi fana soro abe bara minke ala ba be do ni kuma nunu be hakili de dama ko anga hakili sigi anga na perese anga ala batu anga garjige ko to ala bolo garjige ko sababu mina doro ika to ala bolo doni bago ko iye dumuni sunya ka du o ika garjige de hal ni tuma sunya i tumba du me perese la ye junubu de ta ka du i perese la ye junubu ta iya du ni junubu ye hakili be adamade mina ala ye sababu mun bila dugukolo sanfɛ i bɛ sababu ninnu de minɛ dɔrɔn résultat o tɛ ka kungo ye o ye ala de ka kungo ye mɔgɔ b'a si bɛ kɛ baara la i tɛ fɛn sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ taa baara kɛ don kelen a bɛ kɛ milliardaire ye o ye ala ka o secret bɛ ala dɔrɔn de bolo mun kosɔn nin ye san 10 kɛ a bɛ baara la a ma fɛn sɔrɔ ni nana kalo kelen a kɛra bana ye mun de mɔgɔ tɛ ala ɲini ko la o mɔgɔ si tɛ ala ɲini ko la a secret bɛ ale kelen pere bolo. أيوة. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ألك وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين نكا كبوكو كوسيتنا أدم دوما كبو على يريكا كبوكو كولا في كسر أدم دوم كوساما أمبان كوساما أنتاني ساما amba akuma ke mana kai anta ke sobe kai ko kore ambe kuma kai ngalon tigaya kasoro ala ka perewudo aka daliludo na bujigi kana dama de umma ni ne ninke nyeninke ni sigira ka laje idale mbala masakelemi na de la ka dugu kemejo akan na polola nyeni dugu injo awiye mankanci dugu kono na be mankana o masakele na fara ka dugu kono na ko aye besa naw bena mena u ka dugu imbe ci ka bejo naw mo kuma kallame hakli de tawla wallahi hakli de tawla ko ni hakli de alama de na de o kuma ɲɔgɔn bɛ fɔ i ɲɛna i b'a lajɛ ko nkalon don o de ye nin ala a ye min kɛ adamadenw na ani min kɛ adamadenw ɲɛ anw ɲɛ
aya be jigi qur'ana kono mais ambanko sama ako faqad kadhabu bil haqqi lamma ja'ahum shiyna natuma min wiyangolon tigeya fasawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un maintenant to ende mo munun tumbe ni nyogon tiye imoke ni nyogon tiye la ka koro mena luka kibariya ko faaw nyana kadabina nabillahi nuh tlela nabillahi ibrahim nabillahi lut nabillahi hud nabillahi saleh yesege minye unu kambo ala bara min dawka ala kombena be faaw nyana alam yaraw kama ahlakna min qablihim min qarn unya talawa ne jama joli joli de halaki ulunye qarni ye sankemede sankeme arabukana ode sekil qarn me qarni ye nabi nyuma be kadama de fanaye nabillahi nuhu ka adama mogo aye samba kele de balo abe qarni kelen abe komi jilu kele alakira akam monton be qarni kelen hanna soro ante qarni minye sa yiriga e nantola me ambe kelenye anga ko be kelenye ako qarni joli joli de be ni ala ya ulu halaki makkannahum fil ard nye fembe de duma dugolo sanfe malam numakkin lakum mammi yogo ndawma quraish kuma kanye sinibe quraishi ane aumbema ala yu halaki wa arsalna as-samaa alayhim midrara aye sangolo jijigi abebbo ate tone de abebbo kane وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم أن يكون شامان ديك وكادوغولو سانفي جيب بولا كونو فأهلكناهم بذنوبهم ألكم منا نو هلكنو يركا كوجوي وكا على سوسو على تمغسيس هلكني ما كوجوي وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين نونم بكوفي akelen kelen kofe mbena ni jama kulu ware ben nabi nyuma uchuma pour kasaka kuma kalame me chama be a chama de be munu te kuma me kuma kan uluma me chogo mina am fana chama be amma mo chogo de la fana chama be hal sisa slamaw de be si bamokoya sungalo en kono e kata barula e be mo soro be si ka donde ke slama dewndo u fawye slamaw de u bawye slamaw de ku be dlomi ku be kojugu be ke u ba mi ko ala takalama hara alaka jom be bo kalama kuma tala re ko la ba kalama o barakele mbayra ko idale lete kuma kam be foyina idale de tala tan fitini de barama de moro tan fitini ni aya nunu be kuma alaka kele ban ciare ka ko anga alaka kele angana sika ka kuma kana ni te kuma histoire ka ate kuma sociologie ka ate kuma sharia ka abe kuma ko ala nbe fembe kalama abe kuma de ne be fembe kalama de abe fengo feke ne de ninke ala ya'lamu man khalaq abe nyin ngali ko tumadro iye mindla itodo wa ale ko ale sangolo ni dugolo de la est-ce que fembe se ka soro sangolo dugolo ko ala te mindo wa ala babe fengo be sangolo dugolo ko ala nya babe la babe ton kelen doni mindo mbiro tere adamadem biro tere imontele ni dugukolo in laje matière tan woro de bala adamadem farukolo matière tan woro de bala
dugukolo n'i ye bɔgɔ lajɛ ka taa n'a ye laboratoire la matière 16 o de b'a la a composé len b'o de la a bɛ adamaden farikolo o matière kelenw de b'a kɔnɔna na foyi tɛ i farikolo la ala tɛ min kalama ale de y'a composé ale bɛ a décomposé lahara bɛ se ka sigi a cogo la ka na n'a ye hali i sɔnni i ye minnu tigɛ k'u fili a bɛɛ bɛ na foyi tɛ to kɔfɛ i jɔlen lahara kɛnɛ kan ala b'a ka masaya de yiri la ko n bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na awa depuis e ba y'i wolo ka na bila bi fɛn o fɛn tun b'i la a bɛɛ dafalen b'i la sisan foyi tɛ tun ayiwa ولو نزلنا عليك الكتاب في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون كافر فرو منو تمبا لكرات ليلا نو يقريشني جيفو منو تمبا وكلنغو كالاكرا نغالون تيغايا kortikela do dongilikela do abe fanga de nyini abe togo de nyini alakira abe kamana gwan est-ce que ne de ka wajulu chogo manyi wa ube mundi bala nu tenga kuma konfame nga wajulu chogo de manyi wa ne de kala seli chogo manyi wa ألا بافك على كده حكي سجدي يورنا أكو ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس هل نيني كتابو بابي لما جيكي كان ديما سبنتا كتابو بابي لما فلمسوه بأيديهم ويريا من بيا من ناتقي لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين kafiru bafo kortido kitabu te kortido ala ko niye kitabu sebene jigi kana dima ikata do dube kono kaduma ay kitabu lajere ni mborala defe ube mun defo bafo galolo kortido niye kortide nte tien faqad kadhabu bil haqq wa qalu uko laula unzila alayhi malakun uko ni ala ba fe anga la atunkanga meleke do jiga no fe ana be tama nyoko fe tukono ala krani meleke ka tama nyoko fe kata ma ba fu ka sokonana ni ala ka chirende abena fo ina konne annabi nyuma de aw ye munde ulu ye munde foy ute foy ويكما دفو لولا أنزل عليه ملك ألاكو ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر نيه ملك جيكي كوبي باندي نيه ملك جيكي ويكو باندي سرف لارو أفلك من ندلي مينا مغو يندلي نيو نياكو يوم سنكا باراكي نيو هلاكي دي أفنا فلك ندلي كونغا ملك جيكي مسكا ملك جيكي كوي ni ye meleke jigi nama tugu meleke ko abe ke cogodi ko be ban o be meleke ni ne ala ye meleke jigi a dan cogo la aw farikolo composé len be matière minnu na aw tɛ se ka meleke ye o n'a y'a ye a bɛ yɛlɛ a bɛ tiɲɛ de ni meleke nana adamaden dilannen bɛ matière minnu ye ani meleke dilannen bɛ matière minnu ye a dilan cogo fanga min b'a la
a jo cogo n'i y'a ye dɔrɔn i yɛrɛ bɛ bin i yɛrɛ i bɛ sa i bɛ sa nabilahi musa alayhi salatu wassalam a ko ala ye rabbi arni anzuru ilayk ala yelen di ma n bɛ se k'i ye cogo min na qala lan tarani a ko i tɛ se ka ne ye i tɛ se ka ne ye se ka ne ye munna fanga min bɛ ala la nabilahi musa dilannen bɛ ni matière min ye o fanga tɛ se ka o matière tɛ se ka o fanga kunbɛn o de kosɔn ala tɛ kuma an fɛ koyi a tɛ kuma nabi ɲumanw bɛɛ fɛ koyi a bɛ kuma meleke dɔ de fɛ o meleke a b'o lajigi ka na ala kira sɔrɔ u ni ala kira bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nabi ɲuman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la kumakan bɛ fɔ a ɲɛna a bɛ komi an ka sokɔnɔnaw na an bɛ kuran minnu ta sira la tura sanfɛ de bɛ sira la n'a bɛ don sokɔnɔna na a bɛ don den sanfɛ appareil dɔ bɛ yen an tɛ se k'o sigi den sanfɛ yen sanfɛ dɛ f'an ka changement dɔ de kɛ kuran na pour que a bɛ se k'o ta cogo min na adamadenw ni ala b'o cogo de la nabilahi musa ye nin kuma fɔ ko rabbi arni anzuru ilayk n tigi yelen de ma n bɛ se k'i ye cogo min na qala lan tarani a ko i tɛ se ka ne ye walakin unzuru ila al-jabal mais i ka kulu in lajɛ i ka kulu in lajɛ kulu de ka girin wa nabilahi musa de ka girin kulu de ka girin kulu ka girin falamma tajalla rabbuhu liljabal tajalli ye k'i yɛrɛ bange de dɔɔni k'i yɛrɛ ka rideau ta ka bɔ i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o de ye tajalli arabukan na o dɔ ye asmaul jalala ye o de ye ala ka asmaul jalala bɛ yen a ka fanga tɔgɔw bɛ yen ala ye yelen bɔ ani kulu min tɛ kuma hakili t'a la a siranna ka kɛ mugu ye yɔrɔnin kelen kulu kɛra mugu ye nabilahi musa yɔrɔ min na binna a kirinna kuma wɛrɛ tɛ fɔ a ɲɛna o e ko i b'a fɛ ka ne ye min fanga ka bon ni ye n ye o kɛ taamasiyɛn ka yelen bɔ ne n'o ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra cogo min na i yɛrɛ y'a ye ni tun ye yelen bɔ ne ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kɛ cogo di i bɛ kɛ cogo min i tɛ k'o cogo ye o de kosɔn u ye nin kuma de fɔ lawula unzila alayhi malak n'u ala tun ye mɛlɛkɛ jigin a kan ala ko walaw anzalna malakan laqudiya al-amr ni ye mɛlɛkɛ jigin ko bɛ ban dɛ summa la yundarun tan tɛna d'u ma wagati la ni mɛlɛkɛ jiginna dɔrɔn tan tɛ mɛlɛkɛ na adamaden ye kelen ye wa nabilahi ala kira sallallahu alaihi wasallam n'a ko an ka baara min kɛ n'an ma faamuya a b'an kala k'an b'a faamuya ni mɛlɛkɛ don a ko an ka baara min kɛ n'an ma kɛ n'a ye kamakun kelen ta misiri in kɔnɔna na o tɛ wulu bɔlen ye adamadenya la aw bɛ bɔ baara la pewu ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni mɛlɛkɛw de tun bɛ taama dugukolo in sanfɛ mutma'innin lanazalna alayhi minas samai malakan rasulan ni mɛlɛkɛw de tun bɛ dugukolo in sanfɛ u bɛ taama n tun bɛ mɛlɛkɛ cilen de ci olu ma mais mɛlɛkɛw tɛ o aw de bɛ yan aw dilanna bɔgɔ de la n'an ye adamaden min ci aw ma a y'o de minɛ dɛ a ka da la ko nkalontigɛla tɛ ayiwa ولقد استهزئ kuma caman de b'a la hadisa bɛ u y'a fɔ ala kira ko nurun anna ura nɔrɔ do n b'a ye cogo di nɔrɔ do n b'a ye cogo di dɔnnibagaw kuma caman de b'a la komi fɛn minnu ni an ka alabato t'a sanfɛ donc a kumaw n'a ɲagamina mɔgɔ b'a to yen de sinon hadisa minnu bɛ yen o de ye nin ye ala ka yeli an bɛɛ bɛ ala ye alikiyama don mais k'a fɔ an bɛ ala ye ɲɛnamaya in kɔnɔna na la yeli in ye se dɔ de ye o ka fɛn ye o ye se dɔ de ɲɛ sera la de
ala dun ko ale de be se fen bela jele foyi tse ala la ayo ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا ألا كما فلينا كو ني ملكي تشاوما فونكا كتشيدي نبي نيوما نانا تشودو فونكا بو ملكي يالا كتشيدي أبي تاماونو في كومي أبي تاما تشوكومينا ولا لبسنا عليهم ما يلبسون من يغمنا وبولو أبي يغما بولو أودي بي يغما بولو تكوكوي ala kiran nale adama dendo aba bado aba faro aba jogodo alen nale ama somina har ni nana ni maleke ni maleke nana atse ka to maleke yalaw abe ke adama dende abe ke chede abe tamaw no no fana nana abongalo tige miriya mi nyaw hakli tiya o miriya kele de benake akuna no dun kera o ko jugude maleke nalen ko ve ni ala soso sorlo konana way ko jugude ako wala qad ustuhziya bi rusulin min qablik mahamadu alama do ñu moke ciiden chamande la enye kana dimi koy fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mo mun tumbu moke nabi ñuma nununa ko jugu nanu ulu de soro ami sallallahu nabi la nuhu alayhi salatu wassalam nabi la nuhu ay san juli julle ke abe kulundla kulun abadla jama akaj jamana mabaw nu temenala ube yalala كلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه ملأ يمغبود منو بيرامدين يوفا ni ramadan jole nabe mo nyefa o de malawi population ordinaire utere jamana ma baw nulu temenala sakhiru minu ube umukala nabi lay nuhu bula jabe yele wabu nawme karane la sisa dondo be se nebe mo kawlaw naw yele la ni la sisa dondo be se nebe ilawla jibora domina ni kulu ye mota ramadan jole mbe angata kulu sanfe angata tintin sanfe yanfe nabi lay nuhu na kam ko be kulun konnana ay ramadan muminu munum ba no fe ulu dona akademba ya dona dugu kolo fenyana man be fula fula dona chekele ni musokele nunum be hami wakati mina kwanga kulu nyini asoro kulu nu ufarala nyogona kaba kulu nye wakati minke ji sanfe asoro lu abe kolo bora kenema wode niye kafo laqad ustuhziya bi rusulin min qablik ciden dobe ciden chaman debe nu yelela ciden mununa fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mo munu yelela ciden nununa utumbe yele ko jugu minke ayele mana uyure deka ayele munuka kera yele fende nabila nuhu nabila ibrahim abe jo kono wakati mina mo be jole no be yelala mo jole no tasuma kolon sena dogo dona kono kolon ye tasuma yere yoro jeni kaba tasuma kami debe ay tasuma kise kanabilla ibrahim mine kasri kabila jo kono amba fila bitabila kolon konana mo jole me be yelala jiruru nana nabi ibrahim fe ima ko be mundela ako efewa akalli man yatunte mo sila jibrilu ore nana fe
ala b'a fɛ ka kɔrɔbɔ a sɛgɛn kɛra yɔrɔ ka se yɔrɔ min na est ce que a bɛ ɲinɛ ne ala kɔ wa est ce que a bɛ ɲinɛ n kɔ wa Jibrilu e ka taa ɲininka a ma ko est ce que a mako bɛ fɛn dɔ la hali n'a tun trompe la k'a dama kasi Jibrilu la o ye ko tiɲɛtɔ ye a ko Jibrilu la ko e fɛ wa e fɛ ne ma kɔsi tɛ e ka fɛn n bɛ ala kɛlɛ bɛ de ma kɔnɔ n b'a dɔn a ɲɛ bɛ n na o a tɔɔrɔ o cogo de la o y'a fili tasuma kɔnɔ a ma tasuma sɔrɔ yen koyi a ye matilaw ni daraw de sɔrɔ yen matilaw ni dara a y'o de sɔrɔ yen mɔgɔw bolo a jenina kaba a bɔra a ka duloki kelen a ka fani minnu b'a kana kelen ma jeni haqa billadina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un mɔgɔ minnu tun bɛ yɛlɛ la yɛlɛ seginna olu kan koyi yɛlɛ seginna o kan أيوة قل سيروا في الأرض قل سيروا في الأرض قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين محمد أفوينا كوكا تاما دوكولوكا وكنا وليكا تاما دي وكاتوكا كوميرسيلا مي أتاما كوننا وكا كولوسليكا آية فلادو قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين ويتاما نيكولوسليدي مي ثم انظروا ويتاما غوانساندي مي كانا نينا كا كولوسليكا ikana nyina ka koloslige afunya na ubeta same ubeteme dugude law ubeteme madain madinatu hijri be madainu salih be dugube ubeta yaman mo ka dugu kolo be munu dugube munu jolendo uka koloslige وقال جا كيف كان عاقبة المكذبين مغمون النبي يوم قالون تجيا ولبان كرا شغل أبل لبان كرا حلاك لده نبي الله صالح كدغوبه أني مدينة 410 كيلومتر 410 كيلومتر مدينة تعلا أني مدينة أبيت تبوك إسرائيل أبيت الشام ده نمغم بافع كتا سيري جورداني يبيت مصر ni bor maganga be bo magade kana madina kata sami ni wa fe kata sami fo kata be madina de ni ina na madaini sale kaba ko gwansano so jolembe depuis samba iriga a dessin ba chokola ka fara sien minizo be bara minke jirila ko ke parala ni tara jaba fo misiri dore dafle neta ka kaburu be fara nunu ye kaburu de so munu be fara kona be kaburu de aba kaburu dlalendo be fami be na ka kaburu do fami be kuludo yoro do bene ka wobo ala ka dutla kono ka shamburu dla kono aka mo sara ubeta bla yoro do la obeyo o matuno o bayira ka fo ngalon tigala be labayi malo yade mo nabi nyuma ngalon tigaya haranga sisa ek awkal laje mo be nabi nyuma mo ye alakira dogoya aye kolosini gede depuis 2000 ye alakira dogoya fu ka sawte heraso teraso akira famayu akira individuelio mo yala kira dogoya depuis ayela ala kira dogoya domina fo kasa atehera so be konona gone de besa ايوه قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله محمد نينغا كومين بدوغولو ني سانغولو كونو جوندي تادو نيابي جيمي بي كوكونو يا كلو منون بان كريفه بيغا منون بي ارمادي مين بي تاما فengo fe jiri munun be jonde taru ala yere ko ala kiraye ku jabi kullillah afu ina ko ala de taru ku yere fana tsega ngalo tigo ba ko ala de taru ite adama de sinyininga ko sanji e jonta ba fo ala tle e jonta ba fo ala kalo e jonta ba fo ala ngo sego ngalo tigo abe dare mbala ko ala de tado mais kataba ala nafsihi rahma mais ayat to ay hine de sebe to sanf ala be hine ni ala ka hine te nabi nyuma nale ni ko kaba o bebe ke wakati kelende mais ala be hine kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawm al-qiyamah abena obe fara ñogon ka kata jodo la rayba fi sikatola wodi ajalum musamman inda dati min sebene be ala yere bolo alladhina khasiru anfusahum mugamunu yure perdide la haradona fahum la yu'minun uteli manasro ñana ma yakro mugamunu be perdide la hara yes sirata pour que kase ka sira famia kota famia ala yu ka adama denya be si kabo farukolo la itemine yoro sura tigila sira sila ni bise ka bila baranyuma kelila slamate horonte dambe tala sinangu tala furu nyogon tala balma tala sigi nyogon tala na dona balawula iba nyini ni sira be ba fo ya kanani ka kuma fo yana ودي الذين خسروا أنفسهم مغمنوا يوري بردي لا هرا ولد تلي مناني عليه على يفهم برسي كابو فرقولا سلامية سانجيدي أبيجي دوكولو مينكا أو تقولي كو أدم ديا سلامية بيجي أدم ديا دكا أدم ديا تمغو فرقولا نيا واجو تشوغو منا يوروتي واجو لي ناو سكا فاميا ni kuma fanya na abena ni kuma doye mimbi yere maloya te kuma sime fu kata fili dinge kono nu ya siri kata fili dinge kono de aba famiya ko ju de pa ni be mina yoro mina abe bo akalam adama de munu ye nabi nyuma utoro ku ngalon tigeya meleko bulu ni mine ni juguya de لكو بين سكوكا بابوين أخرجوا أنفسكم أيا وني فنو إدى لمبي إبال موس لمبي كورفو تفوي كلاما ميبا سورة أنيبي كومي نكسبه بوكني ماري أبي اللجي مغمون بي وبيكم مفا تفوي مي أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بيدي أمبي سرا dogoyama jangata ambode kilabe ubofo anyana
adale au chamajela antame depo yoro nani dogoyama wulila ale be dogoyama de kona bada mulu de mogo munu yure perdi ou ma gagné foyi la foyi adamade yi jija ikana konyuman chaman ke mini kojugu koni kanata mais ulu ka gafe falen be kojugu doron de la ala soso doron mogo tonyoli doron sigi nyogon tonyo balima tonyo furu nyogon tonyo o doron de be bolo ni tara mogo wole ko karsana muso be nyogon etana ba ce karanda do ni kumala sa wallahi o te adamade ko tike adamade mogo mi nasara do mina mogo ba fa alhamdulillah anya nyere soro koy ayre balima do be ni kuma fo anya nyere soro koy ni an toro ayan toro o te adamade koy o ye nyama mina de o beta fili nyama de ko bodi doni bako ba ko jahannama ye makabun nifayat nyama mboyoro ale nyama de beta boyen adamade ni te foyi kanga iyeroto ala bolo kiyeroto ala kamanyumo bolo u kasira wirila u kigide ina na examen mina nyama ya kono ni beta domina akasoro iganyena ima perdia mini tara kasoro i perdilendo ibi tayoro jumande la tayoro tew ima ala batu yala sosode ina adama dew mabbe sigi nyogonte ini min bena balma te ini min benya waye ko jugu bane de wala ko so mo munu mada alala utsika hera soro sega hera soro abe sega nyana maya ni kono ya akanna folo cara choko hera sida bolo iba sura nakanna folo bay doma nogolin do de betlonge kenay doma nogolin do be na tlonge kenay abise na ko aka muso furusa ba muso furusa doma nyaro mogo be se ka tia ale kana folo soro koso doma imbo to fo ina ko karsama nya bawke en kaboy abaka nyana maya beke sege kasoro hera baba bolo ala in nafolo chama de dama mais nafolo hera soro abe fengo fe soro o yedu sukaside ala ka hakli nyuma dama koy na lay hakli nyuma de ala dema ibi kanyene mo yake ibana lama drome kelenti bolo meni mo yoro ro bafo nin ko ni nafolo bade ben bolo kasoro drome kele ati bolo parce que danaya bini ala ni nyokoche danaya bade bini ala ni nyokoche bore ko so ni mo chama be nyogon kumbeya ni no e baroke iba famiya ko fantanyate nunu na de men nafolo be mimbolo toye o de yorodo ta yorodo ko nafolo kanga soro mimbolo o to yorodo de mire mi ba kuna ibado atela yoro redo aba sibe ke tagama sagila atehera si soro ibe hinala meni kuma fanyana ni doma uni mori uni fileli kelo te atedo hakilla bala fembe sababu wore bala ala ka sababu te ala rebolo ala be ala traité de la sesa moru de be ala joyoro la ani doma ni wa fe ka bara ki ka tawlu fedoro lu bisagi dilaw o tikite la fe koy atel la fe ni sora indamina yoro imbe kuma ala ka kelenya de ka ko anga fembe sagi kana lema anga fembe sagi ka dama anga na fuyi mina ala anga to aleko anga na hamini garjege anga sababu mine anga hamina aleka barak aleka batuliyo doro nanya ale batu abe fembe dam alaka hakli mandama alaka sini rana wassalamu alaikum warahmatullah